Salamu alaikum buye kanuba jama an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ aw kelen o kelen ye ka dugawu ɲini aw kelen o kelen bolo an ka dugawu kɛ an fa Muhamadu Bisitini ye Ala ka si jan ani kɛnɛya d'a ma ya Rabbi ya Allahu ya Nabi. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka barika da ye ale min hinɛna anw na ka sirifu kanu don an dusukun na an b'a ɲini a bolo a ka hinɛna ka kanu nɔrɔlen to an na. Anw de ye nin tarika in ta ka nɔrɔ an yɛrɛ la an b'a ɲini Ala bolo a ka hinɛna ka nɔrɔlen to an na. An minnu yɛrɛ fana bɛ kanu na an b'a ɲini Ala bolo Ala ka n'u sabati kanu kan ya Rabbi ya Allahu ya Nabi. An bɛ Ala tanu ka barika da ye ale min ye bi yira an na an kana an sigi k'an ɲɛsin aw ma k'an bɛna aw baro an bɛ barika da ye alhamdulillah rabbil alamin an bɛ barika da Ala ye Ala ni ce a ka hinɛ na hinɛ min y'a to anw ye bi ye an b'a ɲini a bolo a ka waati jan d'an ma nin diɲɛ in kɔnɔ balo la n'a ye waati min d'an ma a ka waati suganda an ye k'a ɲan bolo k'a ɲɛsin ale Ala de ma an jan ka bɔ nin diɲɛ in ko sate ya Rabbi ya Allahu ya Nabi. N badenw Sheikh Ahmed Mahoula tubabu y'a minɛ le 19 juin 1941 n'a taara an y'an sigi ka ɲininkali ɲɛsin an yɛrɛ ma Sheikh Ahmed Mahoula taara tubabu n'a taara a ka taali ye mun tiɲɛ Sheikh Ahmed Mahoula a taara ale ka taga o tagali ni o ye tiɲɛli jumɛn nati a ye mun tiɲɛ an ye min faamuya ni bu ye ka kuma ye an ye jaabili kɛ ni o de ye an ka faamuyali hakɛ alhamdulillah an bɛna ɲɛsin ma ka o fɔ ye ni Ala sɔnna a ma an b'a ɲini aw bolo a ka muɲu an kɔrɔ a ka sabali an kɔrɔ a ye muɲu aw ka sabali an ka faamuyali hakɛ de don sinon Sheikh Ahmed Mahoula duniya a ti maa si bolo gosi anw ye nin min faamu fana an ma cɛsiri wɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini wɛrɛ kɛ dɛ ayi an fa Muhamadu Sheikh de ka kumakanw an ka faamuyali hakɛ an bɛ ka kuma o de kan maa wɛrɛ bɛ se ka kɛ i ye faamuyali sɔrɔ min ka bon ni anw ta ye komi a bɛ se ka kɛ i ka faamuyali bɛ dɔgɔya ni anw ta ye nka an kelen o kelen ka faamuyali hakɛ an bɛ se ka baara kɛ ni o de ye a ka sabali an kɔrɔ an ka mugu ɲɔgɔn kɔrɔ Ala ka sababu ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma Sheikh Ahmed Mahoula kanu o laɲini o de b'an bila nin baro ninnu na Ala k'a di an kelen o kelen ma ya Rabbi ya Allahu ya Nabi. An ko Sheikh Ahmed Mahoula a ye Sianlakaw ka denbaya a y'u lacari ka u lacari ka yirikɛ o ye dɔw don kaso la ɲɛna kaso la u ye dɔw yɛrɛ fana faga ka u jɔ ka mugu ci u la u y'u ka du in ta ka a bɔgɔ k'a ci ka bɔgɔ cɛ ka taa bɔn u ka laɲini min tun b'u bolo nin baara ninnu na o laɲini tun ye ko cikan dɔ bɛ Sheikh Ahmed Mahoula bolo o cikan in ye Ala ko de ye min n'a y'a sɔrɔ a mɔkɛ Alakira la sallallahu alaihi wa sallam ni a bɛ se ka buna adamaden min sama k'a lasaniya ni la ilaha illallah ye ka tila ka o buna adamaden min lasegi Ala ma k'a la ɲɛsin Ala ko ma o bɛ se ka laburuja cogo min tubabu ka laɲini ye o de ye ni nin saniyara ka bɔ ko caman ma o ni nin b'a janke mun na Ala a ni nin bɛna mun de ɲini a bɛna lahara de ɲini a bɛna siran Ala ɲɛ Ala kanu bɛ don a la Ala denw kanu bɛ don a la a tigilama bɛ ɲɛsin Ala ma tubabu k'u bɛ nin de latunu Sheikh Ahmed Mahoula ye nin min saniya ale ye Sheikh Ahmed Mahoula kanu bɛ don o tigilama la Sheikh Ahmed Tidiane kanu bɛ don o tigi la Alakira sallallahu alaihi wa sallam o kanu bɛ don o tigi la Ala dɔn ɲumanw kanu bɛ don a la a bɛ kɛ Ala maa ye a bɛ kɛ Ala ɲɛsiranya jɔn ye donc o tigilama jugu minnu b'a la jugu in bɛ yɛlɛma ka jugu in kɛ
ala jon nyumon ka ketugo jugo la dege Sheikh Ahmed Mafula mana ni min taniya o ni medina de ke akal la yini abe ala ko yere de nyini fa sedan aba ka seke mina o ka silamia bara yere de ke anyite fuila ni ala kote wale min beke ka tarika nyemata katana yi nyema minye lakanan bagaye abe mogo lakalan kila duniya kila famuya o nyema minni ayeli buna adama defe inye da Sheikh Ahmed Magulaka abe kanuna tila abe limoniya be bisukuna abe ala jonya nyumanya samaka lasima ko takabo anyekoro oye koye min n'a bɛ tiɲɛni ba kɛ kalandenw kan n bɛ lakalani kɛ n'a bɛ mɔgɔw ladege n'i y'o o ta ka bɔ yen i y'a ka ladegeli a laɲini k'a lajɔ Sheikh Ahmed Mahula ka kalandenw u ka ɲɛjɔyɔrɔ ye Sheikh Ahmed Mahula de ye ale de bɛ faamuyali d'u ma kuranɛ kɛcogo la a y'o kɛ a caman kuranɛ kumakan fasarili a yɔrɔ dɔw bɛ se ka tunu bolo ou bien a t'u bolo ale bɛ o duniya nati hadisa fana bɛ ten Sheikh Ahmed Mahula ka diinɛ yɛrɛ baara kɛ kɛcogo dɔw la ale y'o nati min ma o tun tɛ a kɛcogo kɛ mais a bɛ diinɛ kɔnɔna na a o kɛcogo ninnu par exemple ka zikiri kɛ après ka sali o n'a ɲɔgɔnnaw Sheikh Ahmed Mahula bɛ yen a bɛ kanu bonya kalandenw dusukun na ka Sheikh Ahmed Mahula to yen a bɛ mɔgɔw bila kuma na parce que ni maa min nana u bɛ kasida dilan n'i ye kasida dilan n'i y'a fɔ Sheikh Ahmed Mahula ɲɛna n'a y'a lamɛn fiɲɛ bɛ yɔrɔ min a bɛ fiɲɛ bɔ a la min kan ka fara i ka kasida kan a b'a fara a kan min kan ka bɔ a la a b'a bɔ a la donc a bɛ mɔgɔw bilasira donni na maaw tun bɛ sɛbɛnni kɛ kosɛbɛ u bɛ sɛbɛnni minnu kɛ u bɛ na u yɛrɛ kan d'a ma u bɛ sɛbɛnniw kɛ ka ɲɛsin a ma u bɛ na majamu u bɛ sɛbɛnniw kɛ ka ɲɛsin a ma u bɛ karamɔgɔ majamu n'o ye Sheikh Ahmed Tidiane ye u bɛ sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin a ma alakira sallallahu alaihi wasallam u bɛ kuma kan u bɛ sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin Sheikh Ahmed Mahula ma a bɛ nin kumakan bɛɛ lajɛlen lamɛn ka kalan ka corriger Sheikh Ahmed Mahula a ka kalandenw fana ye maaw ye minnu ye Sheikh Ahmed Tidiane n'o ye an karamɔgɔba ye o lafasaba belebelebaw ye kalanden minnu ye dɔnnikɛlaw ye waati de la ka na karamɔgɔ dɔ bɛ yen o ye kuma fɔ min tilennen tɛ ka ɲɛsin Sheikh Ahmed Tidiane ma a don a lafasabaw kɛra Sheikh Ahmed Mahula ka kalandenw de minnu ye u ka karamɔgɔ lafasa donc a don mɔgɔw sɔrɔla minnu kumana ka kuma sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ hali don min na bi maaw b'a kalan u b'a commenter u b'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko karisa jaabila ni tan ye ka nin kuma in de fɔra ye nin fɔra ye nin fɔra ye nin fɔra ye majilisi ye fara ɲɔgɔn kan ye min kalandenw b'a kɛ ka u sigi ka zikiri ni kasidaw da kasida minnu bɛ ɲɛsin karamɔgɔ ma min ye Sheikh Ahmed Mahula Sheikh Ahmed Tidiane fo ka se alakira ma sallallahu alaihi wasallam o majilisi min bɛ kɛ a nafa ka bon kojugu majilisi min bɛ kɛ n'i bɛ sigilen Sheikh Ahmed Mahula bɛ sigila a majilisi la o majilisi anw bolo o sɔrɔli kalanden fɛ o bénéfice ka bon ni majilisi bɛɛ lajɛlen ye ni Sheikh Ahmed Mahula taara o majilisi taara ka bɔ an bolo donc o ye conséquences dɔw ye min ye Sheikh Ahmed Mahula ka tagali conséquences ye n'ale Sheikh Ahmed Mahula tun bɛ yan an b'a sɔrɔ an n'a bɛ sigi majilisi kelen kelen kan comme alhamdulilayi an bɛ don min na ko bi an b'a sɔrɔ ani an fa Muhamadu Sheikh an bɛ sigi majilisi kelen kelen kan maa min y'a sɔrɔ i sigira an fa Muhamadu Sheikh ka majilisi la i ye majilisi ba sɔrɔ nka Sheikh Ahmed Mahula ka majilisi o ka bon n'o majilisi ye alhamdulilayi
nin ye Sheikh Ahmed Mahula ka taasira n'o ye tarika ye nin ye an y'a faamuya cogo min an ko Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛna k'i b'i ɲɛsin Sheikh Ahmed Mahula ma a bɛ sɔrɔ e ye silamɛ de ye n'i ye silamɛ ye i bɛna k'i bɛna tarika ta i bɛ tarika min ta n'anw b'a fɔ a ma ko tarika hamawiya ale tarika hamawiya ye tijaniya de ye sira wɛrɛ t'a bolo ni tijaniya tɛ tijaniya lasiri yɛrɛ o de ye hamawiya ye Sheikh Ahmed Tijani ye a dini di cogo min ye tijaniya lasiri la o lasiri nin de ye hamawiya yɛrɛ fɛn bɔlen t'a la fɛn faralen t'a kan o de ye hamawiya ye hamawiya tɛ danma tarika wɛrɛ ye ayi tijaniya de don mɛ tijaniya lasiri o hamawiya ni pour que i ka ɲɛ s'a ma f'i ka kɛ silamɛ ye fɔlɔ silamɛ de bɛna kɛ tijani hamawiya ye n'i kɛra hamawiya ye i k'a dɔn e hamawiya dunke nin e ye tijaniya de ye i tɛ fɛn wɛrɛ la dɛ i bɛ tijaniya de la tijaniya yɛrɛ de fil'i bolo maa bɛ se ka kɛ i ye tijaniya ye i tɛ hamawiya ye o bɛ se ka kɛ nka ni maa ma ye hamawiya ye e k'a dɔn tijaniya de ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ silamɛ yɛrɛ ye i tɛ tijaniya ye nka mɔgɔ mɔgɔ ye tijaniya ye e tigilama silamɛ de ye n'i ma kɛ silamɛ ye i tɛna tijaniya kɔnɔna na Sheikh Ahmed Mahula a ka tarika n'o ye hamawiya tijaniya muhamadiya ye a bɛ maa lase ala ma teliya la a bɛ lakalani kɛ ni sira min ye o ye de ala ye se di Sheikh Ahmed Mahula ma ka buna adamadenw ni sama k'u lase a ma n'a y'u sanuya k'u lase ala ma a b'o ni sama ni ala tɔgɔ min ye o ye la ilaha illallah ye a bɛ ni sama ni a ka barow ye baro min n'a b'a fɔ ani wajuli minnu a b'a kɛ wajuli ninnu man ŋaɲa a bɛ non violence a b'o de kalan maaw lakalan u kana juguya ɲɛsin ɲɔgɔn ma a bɛ maaw lakalan u kana hasidiya ɲɛsin ɲɔgɔn ma a bɛ mɔgɔw lakalan u kana ɲɔgɔn juguya la non violence yafa o tun ye a ka bere ye bere min n'a bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye yafa ale bɛ yafa de k'a ka bere ye o bere in y'a ka kɛlɛkɛ bere ye n'i ye fɛn fɛn k'a la yafalen b'i ma a y'a yɛrɛ majigi ala ka diɲɛ kɔrɔ ala ka latigɛ a sɔnnen don a ma a m'a yɛrɛ kun bɔ ala ka latigɛ kɔrɔ ni ala ye min latigɛ k'a sɔnnen b'o ma a ma dalen b'o kɔrɔ diɲɛ fɛn ninnu n'o ye le matériel o tɛ a ka ɲinifɛnba ye a ka ça veut dire a ye a janbɔ diɲɛ nafoloko ni fɛnw k'a fɔ ko a b'a ɲɛsin o de ma ka a ka ala ko bila ayi a m'o kɛ o ye a ye Sheikh Ahmed Mahula ka enseignement fanba ye o ye i tɛ a siri nafoloko la a ka kow sirilen tɛ nafoloko la exemple n nana Sheikh Ahmed Mahula bara n bɛ dugawu ɲini n bɛ dugawu ɲini fo n ka wari de di n bɛ dugawu ta ayi dugawu bɛ yen ala ka hinɛ de don ala y'a di alakira ma sallallahu alaihi wa sallam ale y'o tigɛ de ta donc ala de ka hinɛ b'a bolo maa ma nana i ye fɛn di i ma fɛn di a bɛ d'i ma dugawu ni nafolo sigilen tɛ ɲɔgɔn na ani wariko sigilen tɛ ɲɔgɔn na a bɛ fɛn fɛn ɲini dugawu kɛ ɲɛ ko kanu don dɔ Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden don en 1925 tuma min u ye Sheikh Ahmed Mahula minɛ yann'a ka na suraka de don a ye Sheikh Ahmed Mahula ka hidaya ninnu fara ɲɔgɔn kan caman a ye Sheikh Ahmed Mahula nalen a nisɔndiyalen nana ni baganw ye ɲɔgɔnmɛw ni misiw ni sagaw ni baw an'u nana a caman ka ɲɛsin Sheikh Ahmed Mahula ma ka yira la an ye ninnu de sɔrɔ i ka hidaya la i kɔfɛ Sheikh Ahmed Mahula ye foli k'a ye a k'a ma ko pourtant ni mɔgɔ nana ka na ne ka kalanden fantan k'a kunbɛn ni nisɔndiya ye
o ka di ne ye ka tɛmɛ e ni nafolo min na ten a y'o fɔ kun min na anw t'o dɔn nka Sheikh Ahmed Mahula de ye nin fɔ parce que son enseignement i ka Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden fantan i k'i nisɔndiya k'a kunbɛn o ka di ale Sheikh Ahmed Mahula ye ka tɛmɛ ni bagankulu min farala ɲɔgɔn kan ka na d'ale ma a baganw presque a y'a bɛɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc Sheikh Ahmed Mahula ka taabolo la yafa o y'a dɔ ye ka mɔgɔw ka kow kun ka yafu ma ka u ka kow kun ani k'u kanu le pardon la tolérance et l'amour olu ye a ka enseignement base yɛrɛ ye Sheikh Ahmed Mahula nalen n'a ye filasali kɛ a kɔfɛ tubabuw ye délégation dɔ nati ka na k'a ɲini a bolo a ka filasali dabila o sen k'a to Zawiya kɔnɔna na a kɛra guerre mondiale waati de kɔnɔna na o y'a sɔrɔ la guerre 36-35 bɛ sen na donc a waati kalandenw bɛ ka kumaw fɔ tubabuw ma min cɛ man ɲi délégation in seginnen u bɛ taa a y'a sɔrɔ u n'u ka gardiw n'u ka polisiw nana ɲɔgɔn fɛ tubabukɛ dɔ bɛ taa kiloti b'a la ka kiloti b'a la a ka marifa b'a bolo a cɛsirilen bɛ a ko nin tubabukɛ min filɛ ka taga a n'a ka kiloti tubabuw don u ma fɛn kɛ n ye n ma tamakɛ la fana ko n bɛna hɛrɛ sɔrɔ bolo n ma hɛrɛ kɛ n ye n tamakɛlen tɛ ko n bɛna hɛrɛ sɔrɔ bolo nka nin min ta to filɛ n bɛ min kanu ni tubabuw ye n'u t'a fɛ ala ka segin ma kanu tɛ se ka tɛmɛ nin kan min ni a ma deli ka hɛrɛ kɛ ye e yɛrɛ fana hakili t'a la i tamakɛlen t'a la k'a bɛna hɛrɛ k'i ye nka e bɛ fɛn min kanu a ye ala k'a d'a ma n'a t'a fɛ ala k'a segin e yɛrɛ ma o nin ye hɛrɛ de o ye hɛrɛ de donc ka kanu ɲɛsin hali jugulama ma a kɔrɔ tɛ i t'i janto a la i b'i janto a la mais kana juguya kana hasidiya i jugulama Sheikh Ahmed Mahula ka enseignement ka gɛlɛn dɛ ka taabolo bɛ ladɔn ni mun ye zikiri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah o bɛ fɔ n'a seliw bɛ kɛ o bɛ fɔ majilisiw la ni denkundi bɛ kɛ ni mariage bɛ kɛ ni saya kɛra fɛn o fɛn ni kalandenw b'a kɛ zikiri ni kasida bɛ a nɔfɛ o ye Sheikh Ahmed Mahula ka taabolo dɔ ye o mɔgɔ k'i bɛ tugu ɲɔgɔnya kɛ Sheikh Ahmed Mahula ko e ye Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden ye i b'a ka taasira kan o tigilama sariyaw bɛ na minnu bɛ da i kan sariya ninnu an fa Muhamadu Sɔne ka kuma fɔcogo la an bɛ se k'a kɛ dakurunya damadɔni ye o ye jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn fɛn n'a ye bali k'a la i b'i yɛrɛ tanga ka bɔ o ma a ye yamaruya kɛ fɛn o fɛn na i b'o kɛ wirdu sati a dafara donc silamɛya ye fɛn fɛn fɔ ko a kana kɛ Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden man ka o kɛ silamɛya ye fɛn fɛn ɲini k'a ka kɛ Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden kan ka o kɛ donc ni maa min ye a sɔrɔ i kɛra Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden ye o tigilama a wajibiyalen b'i kan i ka kɛ silamɛ la ɲuman de a la ɲuman silamɛya a ka laɲini a ka tuloma 5 a bɛɛ de wajibiyalen bɛ Shana Mala ka kalanden kan i bɛ shahada kɛ i bɛ sali i bɛ sun i bɛ hiji wa ni fɛn b'i bolo i bɛ jaka bɔ min fana n'a se t'i ye ala kelen bɛ k'a bi k'a binnen don ka b'i kan mais n'a se b'i ye a wajibiyalen b'i kan i ka jaka bɔ a wajibiyalen don i ka taa sun i ka taa hiji n'i ka kɛnɛ fana sun ye wajibi de i kan n'a sɔrɔla seli kɛnɛma b'i ma si kan tuma si b'u ye ka kuma cogo la hali i degunnen i b'a miiri kɔnɔ ka sali i ka miiri ka sali a b'a nati a ka fɔcogo la olu de ye wajibi ye diinɛ na ni maa min ko i ye Sheikh Ahmed Mahula ka kalanden ye e tigilama i ko de sisan ala ye min wajibiya n kan ne b'o kɛ fa dan
sisan n bɛna fɛn wɛrɛ wajibiya n yɛrɛ kan n'o ye 300 min bɛna da i kan i ka tarika fɛ e yɛrɛ de bɛna layidu ta k'e bɛna wajibiya i yɛrɛ kan ala ma wajibiya i kan dɛ ala ye min wajibiya i kan o ye diinɛ de ye i sɔn n'o ma n'i ma sɔn o ma k'o dafa ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛ taa fɛn wɛrɛ da i yɛrɛ kan ala ye min wajibiya i kan e ma se k'o dafa e bɛna mun wajibiya i yɛrɛ kan tugun ayi nka n'i ye silamɛya dafa tuma min de e bɛna wajibiya ta ka da e yɛrɛ kan ko e bɛna nin kɛ ala ye o ye ka ala wele cogo in 300 kɛ astafurulayi ye n'o ye salatu nabi ye n'o ye la ilaha illallah ye donc n b'a kɛ sɔgɔma n b'a kɛ wula fɛ donc e yɛrɛ de y'a layidu di k'i b'a wajibiya i yɛrɛ kan donc nin ye Sheikh Ahmed Mahulla ka enseignement tacogo ye alhamdulillah an ye min sɔrɔ bi ka di aw ma o ye nin ye ni ala sɔnna sini sibiri o de ye Sheikh Ahmed Mahulla ka taali déportation ye ni ala sɔnna kuma laban min tora an bolo n'o ye les traces de Sheikh Ahmed Mahulla an b'an da don o la inshallah ka o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ foli k'aw ye an bɛ dugawu k'aw ye a badenkɛ Abba Umar Mayiga ni nin waati in na n bɛ sigilen Bamako n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum